ne balimaw bi an sigi kun fɔlɔ o ye i y'a faamuya b'a la Kidali ko min bɛ bi an bɛna an da don a la mɔgɔkɔrɔba kuma suruku b'o don n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ n y'a fɔ aw ye ko an ka armée bɛ Kidali i y'a faamuya b'a la terroriste bɛɛ bɛ ka boli ka bɔ Kidali kɔnɔ an bɛna o dalilu di aw ma n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Maroc ni Faransi ka kɛlɛ a bɛ ka gɛlɛya bi a ka bɔ hakili ma masa n'an bɛ taa an bɛ se Africain bɛ ka bula don Faransɛw la surakaw fana bɛ ka bula don Faransɛw la Algérie ni Maroc olu ni Faransi kɛra i n'a fɔ misinamaw walahi o bɛ ka koda ɲɔgɔn kan bi a ka bɔ hakili ma an bɛ an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Faransi population ye olu fana wulilen don bi dɛ i y'a faamuya b'a la u bɛ ka sanpɛrɛn jigin u ka politiciens kan u bɛ ka sanpɛrɛn jigin u ka présidents kan ko c'est à dire président ko président fɛn fɛn mana kɛ sababu ye Afrique ka tila Faransi la ko e ye Faransi jugu de ye ko e ye Faransi jugu de ye ko sans Afrique Faransi tɛ foyi ye Faransi population yɛrɛ de bɛ ka kunu bi ka bɔ tiɲɛ kalama i y'a faamuya k'u ka ɲɛmɔgɔw can an bɛna o dalilu fana di aw ma n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Kasimu Tapo ye n'an bɛ taa an bɛ se ne y'a fɔ yan dɛ n ko nin cɛ fuga nin cɛkɔrɔba bandini nin cɛkɔrɔba fitinin Kasimu Tapo n ko a man ɲi an ye nin fɔ yan dɛ an bɛ mɔgɔ fɛn fɛn kɛlɛ a si man ɲi a Kasimu Tapo de tɔgɔ taara ye Niger lisi la ko Kasimu Tapo tun ye Bazoum ka avocat de ye Kasimu Tapo tun ye Bazoum dɛmɛbaga ye Niger tun kɛra Samasogo de bɛɛ bɛ na n'i ka muru ye k'i ta tigɛ ka taa terroriste de tun bɛ Niger kun na faso nafolo bɛ jigin i y'a faamuya b'a la a bɛ tila zuw ni ɲɔgɔn cɛ tellement que i y'a faamuya b'a la Kasimu Tapo ninnu wari bɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ i b'u kungolen maloya t'u la u tɛ ala dɔn u tɛ kira dɔn ja Niger wari min tun bɛ ka suɲa Kasimu Tapo ninnu c'est à bɛɛ tun b'u ta sɔrɔ a la cɛma Ibɛri Kulibali o fɔlɔ de tɔgɔ yera lise la ye Kasimu Tapo cɛ fuga cɛkɔrɔba fitinin n'a kunkolo walawala ye ale fana tɔgɔ taara ye Niger lisi la ko Bazoum dɛmɛbaga Bazoum ka fɛn Niger nafolo bɛ cɛ dɔrɔn ka d'u ma ne m'a fɔ aw ye ko ninnu ye bandisɛfuw de ne m'a fɔ aw ye ko maloya t'u la wari bɛ sɔrɔ cogo cogo i y'a faamuya b'a la a ka sɔrɔ dɔrɔn k'a kari u kɔnɔ c'est que u mago t'u danbe la u mago tɛ maloya la u mago tɛ foyi de la Kasimu Tapo a tɔgɔ taara ye lisi la Niger kɔnɔ Abderrahmane Tchani min ye Niger président kura ye nka cɛ u bɛ sɛgɛsɛgɛli la bi a ka bɔ hakili ma u tɔgɔ c'est à dire u taara bɔ Kasimu Tapo ninnu ni comment ça s'appelle cɛma Ibɛri Kulibali ninnu bɛɛ tɔgɔ kan i y'a faamuya b'a la ni Bazoum ka avocat ni Bazoum dɛmɛbagaw don an bɛna ale can ɲa garankɛ ma min da bagolo kan n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye IB min ye Burkina président Ibrahim Traoré nka cɛ n'i kɔni tiri sigi Burkina kɔnɔ ko e bɛ dɔ fɔ Burkina sɔrɔdasiw ma u tɛ se dɛ Burkina dugu dɔ minɛnen don dɛ pitete patata ale tɛ kuma o e min bɛ se dɛ a bɛ se ka t'i ta n'a y'a sɔrɔ i ye député de ye walima n'i ye docteur de ye walima n'i ye journaliste de ye ale bɛ se ka t'i ta i y'a faamuya b'a la i bɛ baara min na k'i b'o baara la ka t'i don sɔrɔdasiya la komi i sigilen bɛ ni dabaaraba ye sɔrɔdasiw tɛ se a donna ta e min bɛ se a bɛ sin ka e ta dɔrɔn ka taa n'e kɛlɛkɛyɔrɔ la ka marifa d'i ma i ka juguw kɛlɛ bana jugu fura ye fura jugu ye nin d'a kɛ cogo ye ni Asimi ninnu tun sera ka Kawju ninnu minɛ ka comment ça s'appelle min bɛ kuma renouveau in na Bubu Meja in na ko mun yɛrɛ e ɲinɛ n'a tɔgɔ kɔ Tamasekilama in fo a dɔn a bɔra ka Mali armée dɔgɔya Zana Takiyu ni Asimi tun sera k'olu bɛɛ minɛ ka taa n'o ye kɔrɔn fɛ komi Ibrahim Traoré bɛ k'a kɛ cogo min na an tun bɛ lafiya n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an b'a laban ni denkolonden ye terroriste Buba Sumaworo Buba fana kɛra terroriste de ye sisan an y'o dalilu sɔrɔ k'a fɔ ani terroriste tɛgɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo ani terroriste bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ terroriste de bɛ k'a ka so sara bi terroriste de bɛ ka balo Buba Sumaworo an y'o dalilu sɔrɔ an bɛna o preuve di aw ma Buba fana Karim Keita ninnu dɛsɛra k'a sara bi min ye politiciens ye nka cɛ caman bɛ ka i y'a faamuya b'a la kɛlɛ jigin so Amadu Koyita Keita ninnu olu bɛɛ tun bɛ Buba fana ninnu wele yan ka jutonw d'u ma olu bɛɛ i y'a faamuya b'a la depuis fanga ye Amadu Koyita ninnu wele k'u bila place fitinin na olu bɛɛ jiginna ka bɔ Buba Fane ninnu ka terrain kɔnɔ sisan Buba Fane Buba Sumaworo i y'a faamuya b'a la denkolonden denjuguden ani terroriste de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo sa terroriste ɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ Mali kɔnɔ n'u bolila ka na yan olu bɛ video minnu monter u b'a di Buba Fane de ma k'a ka bila WhatsApp groupe kɔnɔ o bɛ sɔrɔ ka jeton d'a ma n'an bɛ taa an bɛ se nka cɛ nin bɛɛ kɔ ye ta tiɲɛ ni halaki de i y'a faamuya b'a la an sigi kunba ye nin de ye ne balimaw
yananga anda do an sigi kunba kono an be batuli fo musobaw ka musoba ka damine ya faamuya bala semaine tɛmɛnen kana bila bi la fantanden fɛn fɛn tun bɛ yen ni ekɔliso minɛnw sanni kɛ n'a sa ni se t'i ye fantanden fɛn fɛn tun bɛ yen ni ekɔliso minɛnw n'a sa ni se t'i ye finiw san ni se t'i ye samara san ni se t'i ye Batile fantanden bɛ ɲɛji cɛ a ka bon hakili ma fantan caman de bɛ Mali kɔnɔ hali u denw ka kaye ka san a se t'u ye k'u denw ka fini san a se t'u ye i y'a faamuya bala k'u denw ka musaka a se t'u ye Batile fantan c'est à dire que fantan fɛn fɛn tun bɛ Bamakɔ ni se tɛ u y'a faamuya bala u masaw ye a ye denmisɛnnin ninnu bɛɛ dɛmɛ i y'a faamuya bala walasa u bɛ se ka kalan kɛ i y'a han Batile an ka foli bɛ yen to nin sira in kan dɛ hɛrɛ b'a kɔfɛ lafiya b'a kɔfɛ a jinɛ sɔrɔlen b'a kɔfɛ ala ko k'a bɛ mɔgɔ fɛn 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 diɲɛ kɔnɔ o ye aw n'a mɔgɔ sugu de ye mɔgɔ min bɛ wari sɔrɔ ka tila ni fantanw cɛ mɔgɔ min bɛ wari sɔrɔ ka miiri fantanw na mɔgɔ min bɛ wari sɔrɔ k'a di fantanw ma ala t'i labila dɛ ewa i ko ka di ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan a bɛ ka fantan dɛmɛ bi a bɛ ka fantanw ɲɛji cɛ bi a ka bon hakili ma Batuli an b'i kɔ i y'a faamuya bala an bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya voilà ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna se Kidali ma kunu an y'a fɔ yan k'a fɔ an ka avion taara turu kelen cɛ Kidali kun na ka kisɛ ci yen nɔ turisi ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ an y'a fɔ yan k'a bɛɛ bolila an bɛna o preuve di aw ma ala jugu kafiriw i y'a faamuya bala san 10 nin kɔ mɔgɔ minnu barika t'u la se t'u ye hali fini ɲɛnama t'u kan na olu de tun bɛ fɛ k'an faso tila hali anw ka président tun tɛ se ka taa Kidali k'a daminɛ ATT kan na i y'a faamuya bala comment s'appelle Ibrahim Boubacar Keïta ninnu na a si tun tɛ se ka taa Kidali mais grâce à Assimi bi an ka armée bɛ Kidali grâce à Assimi bi terroriste bɛɛ bɛ ka Kidali bila n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala ne balimaw a y'a lamɛn dɛ an y'a fɔ yan kunu k'u bɛɛ bɛ ka yen bila a y'a preuve lajɛ a filɛ terroriste ɲɛmɔgɔ أردت فلوس ذاك ريري لا طرفين يكيد نجد bɛɛ k'u ka minɛnw cɛ يكيد مدارني دغلا في بضاهي لكم السنة بضاهي بارنك تبضاهي مدار الوكية هذا سيامة درجة دام أروح شرط cɛ bɛ k'a fɔ tamasɛki kan na ko ninnu filɛ terroriste ɲɛmɔgɔ de ye i y'a faamuya bala sema terroriste ɲɛmɔgɔw k'o bɛ ka u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka don mobili kɔnɔ ka taa n t'a dɔn u bɛ ka taa Algérie de walima u bɛ ka taa Mauritanie de u kɔni bɛ ka Kidali bila bi cɛ bɛ k'a fɔ tamasɛki kan na nin mɔgɔ nɔgɔlen ninnu lajɛ barika bannen denw u senna samara lajɛ ninnu de ye anw faso ci k'an balimaw faga ka taa fitinɛ kolokolo anw ka jamana kɔnɔ n'a fɔra ko nin barika bannen ninnu de ye anw bali ka don Kidali san 10 a ka bon hakili ma mɔgɔ tun tɛ Mali kunna kɔ billahi bɛ kali ala la mɔgɔ tun tɛ Mali kunna mɔgɔ tun tɛ an bolo nin barika bannen de ye ka ninnu lajɛ ninnu ka anw bali jamana kunturu k'an ka dɛsɛ ka don Kidali la filɛ ninnu de tun ye anw bali ka dɛsɛ ka don Kidali bi Assimi bɛ k'u bɛɛ ku tigɛ a bɛɛ bɛ ka boli ka bɔ Kidali kɔnɔ a filɛ الخمالة أردت فلوس ذاك ريري لا طرفين يكيد نجد يكيد مدارني دغلا في بضاهي لكم السنة بضاهي بارنك تبضاهي مدار الوكية هذا سيامة درجة دام أروح شرط a filɛ mɔgɔ minnu bɛ k'u filmé fo bɛ ka ɲugun o la ninnu de tun ye Kidali minɛ anw na mɔgɔ minnu barika t'u la nafa t'u la se t'u ye foyi foyi san 10 nin kɔ anw ka ɲɛmɔgɔ tun tɛ se ka taa Kidali Assimi sara bɛ ala bolo wallahi cɛw cɛ tɛ Assimi fɛ kafiri don cɛw cɛ tɛ Assimi fɛ fasoden jugu don cɛw cɛ tɛ Assimi fɛ ala jugu don silamɛ tɛ grâce à Assimi terroriste ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ ka Kidali bila bi mɔgɔ nɔgɔlen ala jugu mɔgɔ minnu t'u kɔ ko u tɛ ala dɔn u tɛ kira dɔn se t'u ye barika t'u la o tɛ se kɛlɛla lasiw don ninnu de tun bɛ anw bagabaga jamana kuntigi ka bagabaga k'olu bɛ Mali tila bi a filɛ nin a bɛɛ bɛ ka ji kɛ bidon na a bɛɛ bɛ ka Mali Kidali bila an ka cɛ dɔ fana lamɛn ale fana bɛ bɔ Kidali de an k'o fana ka vocal lamɛn u bɛɛ bɛ ka boli ka bɔ Kidali kɔnɔ bi a bɛɛ Kidali sisan ni donna Kidali kɔnɔ bi muso ni denmisɛnninw dɔrɔn de bɛ yen sinon a bɛɛ taara a ye cɛ lamɛn dɛ. ko bi bi in na Kidali ko muso dɔrɔn muso ani denmisɛnninw dɔrɔn de tora Kidali sinon ko mɔgɔ caman ko Kidali ani Teseli ko mɔgɔ caman ma to ye dɛ cɛ ma to ye mɔgɔ marifa mɔgɔ mun ka marifa ta k'a ye o bɛɛ de bolila ka Kidali ani Teseli to ye o bɛɛ de bolila
bɛɛ de bolila u m'a dɔn u taara fan min fɛ dɔw yɛrɛ ka marifa ninnu bɛɛ fili bɛɛ bolila ka taa. Voilà, nin ye tamasaki dɔ de ye Kidali kɔnɔ, nin ye Kidalika dɔ de kumakan ye. Ko bi ni donna Kidali kɔnɔ muso ni denmisɛnnin b'olu dɔrɔn de ye. Cɛ fɛn fɛn tun bɛ turusi ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ yen i y'a faamuya b'a la Yada Galika mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ yen k'a bɛɛ ji kɛ bidɔn na a bɛɛ ye Kidali bila i y'a faamuya b'a la depuis avion taara turu kelen cɛ sanfɛ ye i y'a faamuya b'a la ka kisɛ ci nka cɛ lasi in bɛɛ ye Kidali bila a bila n t'a bila i ni filan de bɛ ɲɔgɔn na ni Asimi cɛ fɛn fɛn sɔrɔ ye i y'a faamuya b'a la a bi fila baara konko n'a ye cɛw cɛ sɔrɔ marifa b'i bolo i y'a faamuya b'a la e ba ka wolo bɛ kɛ fu ye a bila n t'a bila a ka suma de jɔn de ko k'u ka sira minɛ jɔn de ko k'u ka boli Yada Gali n'a nɔfɛ mɔgɔ n ye n kale ala la ala min ka bon n ka kalili ma a si tɛ Kidali kɔnɔ bi a bɛɛ Kidali bila convoi min bɛ ka taa u ka ɲɛmɔgɔ y'a fɔ ye o Faransi fɔlɔ de y'a fɔ ko convoi bɛ ka bɔ Gao ka taa Kidali k'a ka bɔ hakili ma ko n'o cɛw cɛ sɔrɔ ye ko bɛ kɛ su ye Faransi de y'a fɔ Faransi teleso o tilenna k'a fɔ depuis dimanche don ko ni ye kunnafoni sɔrɔ ko Mali ka i y'a faamuya convoi bɛ ka taa Kidali Mali ka convoi kun dalen bɛ Kidali kan ko n'o ye cɛw cɛ sɔrɔ Kidali i y'a faamuya b'a la ko e ba ka wolo bɛ kɛ fu ye a bɛɛ ji kɛ bidɔn na a bɛɛ bolila lasidenw faralen ɲɔgɔn kan ala jugu kafiru ka bɔ siraka jamanaw na ka na sigi an ka jamana kɔnɔ ka sigiyɔrɔw di aw ma k'aw bonya san o san Alifa tun bɛ wari min di ninnu ma a ka bɔ hakili ma dɛ sira ma dilan ekɔliso ma dilan foyi ma dilan o bɛ taa wari don minan na kɛlɛkɛ minan na ka di turɔsiw ma k'a Mali ci san joli ninnu bɛ k'an faga o de la ni ne ye mɔgɔ dɔw ye Bamakɔ k'an ka négocier ko an ka bɛn i fa de ma sa i ba de ma sa ninnu ka tɔɔrɔ de ma s'i ma an ni mɔgɔ si tɛ bɛn yan mɔgɔ fɛn fɛn ye Mali danbe bɔ a la n'an y'a sɔrɔ bilahi an b'a kun ci ka da fara kuma fa na ba filɛ négociation zéro sentiment zéro sigi ka fɔ tɛ kɛ pas baga tɛ kɛ billet mercredi le 4 octobre 2023 billet mercredi le 4 octobre 2023 ni donna Kidali kɔnɔ bi muso ni denmisɛnnin olu dɔrɔn de bɛ cɛ tɛ yen a bɛɛ ji kɛ bidɔn na parce que Kidali bɛɛ tun ye terroriste de ye Kidali tun kɛra terroriste marayɔrɔ de ye Kidali tun kɛra jugu marayɔrɔ de ye Kidali tun kɛra n t'a si dɔn ye mais grâce jigitugu masa Asimi Kidali nettoyera bi Kidali bi na i y'a faamuya b'a la est très vide cɛ tɛ yen denmisɛnnin ni musow de bɛ yen a bɛɛ bɛ ka taa preuve filɛ nin ye terroriste ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ ka i y'a faamuya b'a la kasa koro a filɛ voici le preuve أردت فنصل أكريري لا طرفين يكيد نجد يكيد الدارني لغلا في والله يدكم السنة فضاء الدار النقد يفضل مدر الوكية هذا سيامة درجة ما أروح شرط kana taa dɛ Asimi bɛ sira la ka taa kana taa dɛ sigi n'a ye cɛw cɛ sɔrɔ ye wallahi ni jahanama tɛ i tɛ jɔ n'a ye cɛw cɛ sɔrɔ Kidali i y'a faamuya b'a la bi la a b'i kun ci k'i da fara nin barikaba ni den ninnu lajɛ i bɛ ne kelen bila ninnu cɛ la bi la n bɛ bula don a bɛɛ la i y'a faamuya b'a la n bɛ tafe siri a bɛɛ la n ko a dimi ka bon quoi ninnu de tun ye anw bali ka don Kidali ninnu de tun ye Kidali minɛ anw na san 10 mɔgɔ minnu barika t'o la filɛ mais a dimi ka bon dɛ a dimi ka bon dɛ Kidali tilali ko tun bɛ bɔ ninnu de t'a kɔnɔ u mana jama n'u ka katikati n'u bɛ taa i y'a faamuya b'a la fara ɲɔgɔn kan ka i bɛ ka ninnu bagabaga n'an ma sabali an bɛna taa Mali minɛ cɛbakɔrɔ nana sigi jamana kunna Asimi Koyita a ka baara kun fɔlɔ kɛra min ye ka minan san fɔlɔ minan sɔrɔla an ka cɛ Kidali bɛ ka kɛ an ta ye ewa mɔgɔ tɛ yen bi dɛ bilahi sake har n'a ka di i bɛ bɔ i ka moto la Bamakɔ su fɛ fo Kidali foyi tɛ yen n'a ka di i bɛ bɔ i ka moto la Bamakɔ su fɛ fo Kidali foyi tɛ yen turɔsi bɛɛ ji kɛ bidɔn na a bɛɛ taara ala ka barika don Asimi na an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Marɔku jamana na ne balimaw Faransi ni Marɔku cɛ ka gɛlɛn bi a ka bɔ hakili ma dɛ Faransi ani Marɔku cɛ ka gɛlɛn bi a ka bɔ hakili ma Faransi ni Marɔku gɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ bi dɛ i y'a faamuya b'a la Afiriki bɛ ka b'u bolo o ni Afiriki bɛ kɛlɛ la o ni arabuw fana ta nka cɛ a bɛ ɲini ka juguya bi dɛ n'i ko dɔ ka su tɛ ko ala t'i ka dugu jɛ bana jugu fura jugu ye ninnu ye mɔgɔw tɔɲɔ diɲɛ kɔnɔ de u benna mɔgɔw kan ka mɔgɔw danbe b'u la ka mɔgɔw faga fu o halaki ni o ta tiɲɛ de kɔma segintɔ filɛ u ma fɛn bɛɛ yɛlɛ ninnu na ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ o ni Marɔku cɛ bi gɛlɛya bɛ a ka bon hakili ma
Maroc y'a ka ambassadeur wele ka bɔ France kɔnɔ yan k'o tɛ fɛ k'u ka ambassadeur ye yan tuguni u ni France ko foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que France y'a faamuya bala Maroc président Maroc roi de la kana France yan u y'a filmer k'a bɛ ka dulɔ min u y'a filmer k'a bɛ ka bin muso kan u ye nkalon sugu bɛɛ da cɛ la ani bi cɛ sen ma don France kɔnɔ yan France kɛra ɲakɔrɔ komi samiya bo dugukolo yɛrɛ min kɛra Maroc o taara ko bɛ taa balo ni fɛnw di France ko bɛ taa balo ni fɛnw di Maroc ma Maroc président y'a bɛɛ lasegin k'a tɛ France ka foyi fɛ diɲɛ kɔnɔ parce que janfantiw don ala juguw don a y'u ka fɛn bɛɛ lasegin a y'a ka ambassadeur wele Maroc ambassadeur min tun bɛ yen a y'a wele k'a ka France bila kuna sini France fana y'a ka ambassadeur ye k'a ka Maroc bila gɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ n'i y'u sogo di ɲɔgɔn ma bi u b'a dun bilahi Maroc ni France gɛlɛya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ bi nka cɛ a ka bon hakili ma dɛ n'Ala ma far'u kan u bɛ sɔn ka marifa ta ɲɔgɔn kama parce que o ye nkalon min da Maroc roi la a diminen don bi dɛ o ye nkalon min da Maroc roi la a diminen don bi dɛ a y'a ka ambassadeur bɔ wele ka bɔ France kɔnɔ France fana ko k'a ka ambassadeur ka bɔ comment ça s'appelle Maroc France fana ka ambassadeur wele k'a fana ka bɔ Maroc gɛlɛya bɛ yen dɛ ayiwa Algérie fana y'i kanto k'a tɛ fɛ ka France ka avion foyi tɛmɛtɔla y'u ka sankolo sanfɛ Algérie fana k'a tɛ fɛ ka France ka avion foyi de tɛmɛtɔla y'u ka sankolo sanfɛ France ka avion foyi k'a kana tɛmɛ olu ka sankolo sanfɛ gɛlɛya bɛ i y'a faamuya b'a la France ni arabu jamanaw cɛ bi a ka bon hakili ma a bɛ komi gɛlɛya min b'u ni Afiriki jamanaw cɛ a bɛ ka daminɛ arabuw fana bɛ ka daminɛ arabuw fana bɛ ka Afiriki ladege arabuw fana bɛ ka Mali ladege bi k'o tɛ France ka foyi fɛ coopération min tun b'u ni France cɛ u bɛ k'a bɛɛ annuler u bɛ k'a bɛɛ dabila France kɛra gɔn kelen na bila ye tellement que ninnu ye mɔgɔw tɔɲɔ tellement que ninnu ye mɔgɔw faga tellement que ninnu ye mɔgɔw ka nafolow suɲa a ka bon hakili ma wallahi ni ala ma fara France kan ni dugukolo ma dayɛlɛ fiɲɛ bɛ sɔn ka taa n'u ye quoi o ye tɔɲɔli kɛ dɛ wallahi hakɛ dun bɛ sa fiɲɛ bɛɛ la hakɛ bɛ sa hali kulu la ani gɛlɛya de bɛ France ni Maroc cɛ Maroc ko k'a tɛ fɛ ka français de yɛrɛ de ye u ɲɛ na tuguni o tɛ France ka foyi fɛ diɲɛ kɔnɔ o ni France tɛ bi o ni France tɛ sini u y'u ka ambassadeur wele ka bɔ France ka taa n'a ye Maroc a France se t'u ye tuguni u b'a dɔn ko Maroc fana diminen don baara tɛ yen tuguni o fana taara ka ambassadeur cɛ ka bɔ Maroc ka na n'a ye France kɔnɔ yan nka cɛ tasuma in bɛ ka mɛnɛ dɛ bilahi Maroc ni France cɛ a tasuma bɛ ka ɲaga dɛ n'Ala ma fara o kan a bɛ sɔn ka bere kɛnɛ ta ɲɔgɔn kama n'Ala ma fara nin jamana fila kan o bɛ sɔn ka bere kɛnɛ ta ɲɔgɔn kama a filɛ nin o ni Afiriki tɛ o ni Maroc tɛ o ni Algérie tɛ o ni mɔgɔ si tɛ ka da kun jumɛn kan u jogo man ɲi u sɔn man ɲi ninnu man ɲi dɛ n'an y'a fɔ aw ye k'u man ɲi o bɛ anw kɛ mɔgɔ jugu ye n'an y'a fɔ aw ye ko ninnu man ɲi o bɛ anw kɛ mɔgɔ jugu ye a ye France population yɛrɛ lamɛn dɛ a bɛ na min fɔ u ka ɲɛmɔgɔw kan a bɛ na min fɔ France ka politiki ma a ye France den yɛrɛ lamɛn dɛ musow a y'a lamɛn dɛ ka wolo France ka mɔ yan nin tɛ Africain ye nin tɛ foyi ye dɛ n'anw y'a fɔ aw sigilen bɛ yan aw bɛ ka nkalon da u la aw t'u fɛ an bɛ k'u sɔn de fɔ an bɛ k'u jogo de fɔ n'i ye nkalon da mɔgɔninfin na lahara jɔn do i tɛ tɛmɛ ni Ala min ɲininka an b'o dɔn an bɛ Ala dɔn anw ye silamɛw de ye anw bɛ miiri saya la an bɛ kuma fɛn fɛn fɔ France ma u sɔnkolon don u jogo don a ye France muso yɛrɛ lamɛn dɛ a bɛ na min fɔ Français ma an ka jan an ka lamɛn n'an bɛ taa an bɛ se o n'an bɛ taa an bɛ se a ye muso lamɛn a bɛ na min fɔ u ka ɲɛmɔgɔw ma. Ce qui se passe aujourd'hui dans les pays d'Afrique, tous les mensonges qu'on vous raconte à la télévision, s'il vous plaît, n'en tenez pas compte. Mais le plus important aujourd'hui, ce que je demande au peuple de France, c'est de prendre conscience et de vous solidariser, les amis, de vous solidariser. Parce que si vous aidez l'Afrique, vous vous aidez vous-même. Et vous sauvez vous-même et vous sauvez aussi vos enfants. Il y a des choses... ko France ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ t'i sigi France teleso la ko tɛ taa foyi foyi ni nkalon tɛ dɛ ko France population k'i cogo dɔn ko fɛn fɛn bɛ taa b'u ka ɲɛmɔgɔw da kɔnɔ u ka teleso la k'a bɛɛ nkalon f'i u bɛ fɛn fɛn fɔ Afiriki ma k'a bɛɛ nkalon f'i ko jogo fila t'u la bi ka bin Afirikɛnw kan k'u ka nafolo suɲɛ k'u danbe b'u la k'u fɛn b'u la k'o de la Afiriki ja jɔlen don
Afrique bɔ k'u lebu o de la Afrique bɔ k'u gɛn a ko ale kɔni bɛ min fɔ Français ye k'u ka fɛlɛ sugu bɛɛ kɛ u k'u tɛgɛ to Afrique bolo u ka fɛlɛ sugu bɛɛ kɛ Afrique kana tila o la parce que ni Afrique tila l'o la o ye Français ta tiɲɛnen muso bɛ n'a fɔ dɛ ne m'a fɔ dɛ nin ye Français yɛrɛ de a bɛ ka kuma Français la tulo bilen n'an ye nin fɔ aw ma ɲi n'an ye nin fɔ aw tɛ yan a ye muso lamɛn dɛ. Ce qui se passe aujourd'hui dans les pays d'Afrique, tous les mensonges qu'on vous raconte à la télévision, s'il vous plaît, n'en tenez pas compte. Wallahi. Mais le plus important aujourd'hui, ce que je demande au peuple de France, c'est de prendre conscience et de vous solidariser, les amis, de vous solidariser. Parce que si vous aidez l'Afrique, vous vous aidez vous-même et vous sauvez vous-même et vous sauvez aussi vos enfants. Ça, c'est vrai. Il y a des choses dans lesquelles on ne croit pas tant qu'on ne les voit pas. C'est bien dommage. Et aujourd'hui, il y a des personnes qui avertissent les autres, s'il vous plaît, faisons quelque chose ensemble, tous les uns les autres. Nous devons nous investir. Nous devons nous sentir impliqués. Nous devons nous sentir concernés parce que ça nous concerne vraiment tous. On ne peut pas se dire j'habite à l'autre bout du monde, ça ne me concerne pas, je m'en fous. C'est pas vrai, ça va venir jusqu'à chez vous. Ce sont les prophéties. C'est des choses qui sont programmées par les lois divines. C'est l'histoire qui est en train de se faire aujourd'hui. Nous devons soutenir les peuples africains qui aujourd'hui essaient de se tirer du joug de l'Occident et particulièrement de la France, les amis. Parce qu'aujourd'hui, l'État français ne veut pas lâcher les 14 pays qui ont soi-disant gagné leur indépendance en 1960, mais depuis, aujourd'hui en 2023, elles continuent à contrôler tout ça, à continuer à voler, venir se servir, et les peuples africains continuent à ne rien avoir et à manquer de tout, pendant que vous avez l'électricité de l'uranium du Niger. Pendant ce temps, dans quasiment presque tous les pays d'Afrique francophone, ces pays-là connaissent des coupures d'électricité, alors que l'uranium, il est chez eux. Mais c'est un truc de fou. Ça veut dire qu'en fait, cet uranium-là ne leur sert pas à eux. Il est réservé, vous comprenez? C'est la même chose. Je peux témoigner aussi. Moi, j'ai vu de mes propres yeux au Gabon. Le Gabon, c'est un pays magnifique. C'est un pays doté d'à peu près 85-90% de forêt. J'ai vu de mes propres yeux des camions avec des troncs d'arbres coupés. On coupe la forêt tous les jours au Gabon. C'est sûrement pas pour donner aux Gabonais. C'est du bois qui s'en va ailleurs. Vous comprenez? Et c'est comme ça partout. Le Mali, c'est une réserve d'or. Le Congo, l'or, le diamant. Le Gabon, le pétrole, le coltan. Vous avez, en fait, pourquoi la France ne veut pas laisser tomber l'Afrique, vous croyez? Pourquoi il y a encore des bases militaires dans tous ces pays-là? C'est pas pour protéger les Africains. C'est pour justement avoir une mainmise sur ces pays. Et qu'en cas de révolte, et voilà ce qui se passe aujourd'hui d'ailleurs au Niger, eh ben on va vous menacer de vous taper dessus. Clairement. Donc n'acceptez pas ça. Allez défiler avec les Africains quand ils vont défiler dans les rues. Samedi dernier, il y a eu une manifestation sur Paris. En tout cas, même si vous ne manifestez pas dans la rue, manifestez-vous tout court. Parlez autour de vous, informez les gens. Dites-le, moi je raconte tout ça à mes collègues, je raconte tout ça à mes enfants. On ne peut pas accepter que la France continue à piller, voler et massacrer en fait. On ne peut pas dormir tranquille, les amis. Vous vous rendez compte que vous avez un pays voleur, un pays menteur, un pays qui a persécuté et qui continue de persécuter les autres, mais que chacun s'occupe de chez soi. Mais vous savez que la France, là, aujourd'hui, elle est dans une mauvaise posture, parce qu'elle est en train de devoir se battre sur tous les fronts, je dirais même. Ah oui, parce qu'il y a l'Ukraine, bon, ok, donc là, il va devoir aller là-bas affronter la Russie, ce qui n'est pas rien. Maintenant, il y a français, ko faransi jamana faransi politiki ko galontigɛlaw do bengelikɛlaw do zonw do kalabanciw do fana soliw do mɔgɔ fagalaw do afirikɛnw fagabagaw do faransɛ de bɛ ka nin fɔ dɛ